Mali kunnafoni jabaran lajɛbaa, aw minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an b'a fɔ a ye tuguni k'aw ni ɲankuma. Toujours baara baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la. O hukumu kɔnɔna de la sa, an ka malien jeune dɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko Musa Konate, ale ye initiative ta ka aviculture, n'o ye sɛ mara ye, k'o bila sanga la walasa malien jeune bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ko bureau kɔnɔ baara dɔrɔn tɛ baara bɔ mɔgɔ la, ko baara camanba de bɛ yen u bɛ se ka min kɛ, min bɛ se ka débuter ni wari fitinin ye k'u nafa, k'a sɔrɔ bɛɛ m'i sigi bureau kɔnɔ, bɛɛ m'a fɔ k'olu bɛ chômage la. An ni an bɛɛ ka jɛ ka vidéo suivre walasa an bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na. Oui, une conférence de presse concernant le concours dont vous avez tous entendu parler sur les métiers de l'aviculture. C'est la première édition. C'est organisé par une jeune entreprise, mais qui, plus ou moins aujourd'hui, est assez connue dans le domaine. Nous avons commencé nos activités depuis 6 ans et en faisant une introduction dans le domaine de l'aviculture, il est vrai que ce n'était pas facile. Il y avait plusieurs branches de l'aviculture qui n'étaient pas du tout exploitées au Mali, pendant qu'une grande partie de la population se fixait et se basait sur seulement quelques branches. Nous, quand on est venu, notre paradigme, c'était simple. On s'est dit que on va essayer de commencer par quelque chose de simple. On n'avait pas beaucoup de moyens. On a commencé avec 35 000 francs environ. Je me rappelle, j'ai été au marché, j'ai acheté des œufs, des alvéoles, et je les ai nettoyés et j'ai fait des œufs emballés. C'était ma première introduction. Donc, au Mali, ici, on n'avait pas encore ce produit-là sur le marché. Il y avait beaucoup de personnes qui faisaient les pondeuses, il y avait beaucoup de personnes qui faisaient les poulets de chair. Donc, malgré cela, pour le Malien, on ne peut pas dire que c'était rare, mais c'était impossible que sɛfan jɛlen sɔrɔ sur le marché. Sɛfan jɛlen tun tɛ yen jusqu'en 2015-16, quand nous on a commencé. Donc, an kɛlen k'o ye, an y'a ye k'a fɔ que c'est un secteur porteur, c'est-à-dire que mɔgɔw bɛ fɛ ka dumuni jɛlen de dun, tout le monde. Et quand tu prends les œufs, min bɛ feere sugu la walima supermarché kɔnɔna la, a bɛɛ kun ye sɛfan nɔgɔlen ye. A taara ka bɔ foro la, a nana a bilala supermarché kɔnɔna la. Bon, au tout début, comme ce n'était pas un secteur exploité de l'aviculture, je suis sûr que si je m'étais attardé ka mɔgɔw ɲininka, mɔgɔ caman ɲininka, ah, ne kɔni bɛ fɛ ka nin kɛ, est ce que e fɛ a bɛ ɲɛ, a donna tan, a bɔra tan, bɛɛ tun b'a fɔ ɲɛna k'a tɛ ɲɛ, bɛɛ tun b'a fɔ ɲɛna k'a tɛ ɲɛ. Mais malgré cela, an y'a essayé k'an ka courage ta en main. An ye sɛfan san k'a nettoyer, k'a emballer, k'a feere n'an ka étiquette ye. C'était une première et en 2 semaines environ, on a atteint une vente estimative de 600 000 francs par semaine. Yɔrɔnin kelen a diyara mɔgɔw ye et les gens se sont dirigés vers ça. O dɔrɔn tɛ, an tun tɛ sɛfan emballé dɔrɔn, an tun bɛ alvéole tila, c'est-à-dire que pendant que mɔgɔ tɔw bɛ ka alvéole de 30 dɔrɔn feere, alvéole de 10 tun b'anw fɛ yen, 15 tun b'anw fɛ yen, 18 tun b'anw fɛ yen, 18 tun t'a la au tout début. Il y avait 20, 15, 12 et 8. Donc c'était un nouveau secteur de l'aviculture qui est là, qui existe dans le monde, mais qui n'était pas exploité. Donc, de cette même manière-là, an ye dɔɔnin k'o la, après, on a essayé de virer vers le poulet de chair. Poulet de chair fɛnɛ, a kun, bien sûr, a produit par beaucoup de personnes, beaucoup d'entreprises sont là depuis des dizaines d'années. Mais rares étaient les entreprises qui faisaient la découpe. Minnu tun bɛ taa vers l'abattoir. C'est-à-dire que ka se ka sɛ dépiécer pour que bɛɛ ka se k'i ta sɔrɔ a la. Sɛ kɛra fɛn ye malheureusement anw bolo où n'i taara sugu la, i est obligé ka sɛ kulukutu de san. Pendant très longtemps, c'était le cas. I est obligé ka sɛ kulukutu de san, n'o kilo fɔr'i ɲɛna, donc sɛ devient directement quelque chose de rare. Bɛɛ tɛ se k'a dun kuma bɛɛ. Donc an y'a daminɛ ni an ye sɛ daminɛ ni min ye, an ye découpe de kɛ. An kɛlen ka découpe kɛ, woro kelen, kaman kelen, woro fila, kaman fila, kɔ kelen, sɛ golo, golo min bɛ to après la découpe, walima disi kolo min bɛ to, mɔgɔw tun bɛ nin bɛɛ san. Donc on a vu que voilà un autre secteur porteur de la chose. Donc ninnu yirannenw, u bayɛlɛmaniw cogoya wɛrɛw la, o bɛɛ ye secteur wɛrɛw ye. Maintenant, après 6 ans d'activité, an sera niveau min na, on s'est dit que alhamdulillah, anw bɛ ka bonya ka taa fɛ, an ka chiffre d'affaires bɛ ka bonya, an ka nombre d'employés bɛ ka bonya, mais il se trouve que jusqu'à présent, ni ne teriw walima n dɔnbagaw gɛrɛla n na, n bɛ fɛ ka sɛ kɛ, n bɛ fɛ ka sɛ kɛ, après u bɛ to a, ne bɛ fɛ ka poussin kɛ, walima dɔ bɛ na k'ale bɛ fɛ ka poulet de chair de kɛ, donc ale bɛna wari de ɲini fɔlɔ ka taa sulu jɔ, a donna tan, a bɔra tan. Moi, je me dis que sɛ baara kɔnɔna la, métier ba yirika de bɛ yen min exploité tɛ fɔlɔ. A caman, tuma dɔw la a dɔw dɔnnen don, tuma dɔw la a dɔw dɔnnen tɛ yɛrɛ par les gens. Donc nin métier baden minnu bɛ yen ni a dɔnnen tɛ par les gens, avec un petit fonds, bɛɛ bɛ se ka business dɔ daminɛ, n'a sɔrɔ i b'a dɔn exactement vers quoi viser. Donc de ce fait là, an ye initiative ta n'an bɛ nin concours in organiser et qu'an b'a essayer k'a la kɛ continuel ye. C'est la première édition cette année. On s'est dit qu'on va organiser le concours sur les métiers de l'aviculture. Les métiers de l'aviculture étant aussi nombreux qu'ils sont, on s'est dit qu'an b'a essayer ka mɔgɔw la inviter autour de ça, que le mot sonne, le mot résonne. C'est-à-dire que ce soit les citoyens eux-mêmes, walima journalistes ou walima fonctionnaires ou walima, je ne sais pas, homme de métier wɛrɛw, sɛ baara ka di mɔgɔ caman ye et les gens se plaisent dans ça. Mɔgɔw bɛ fɛ k'a kɛ, mais n'i ma i don cogo dɔn a la, n b'a f'i ɲɛna, ni sɛ y'i tɛrɛntɛrɛ, a man ɲi, a bugɔ nɔ man ɲi yɛrɛ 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 de. C'est pourquoi, en rentrant dedans, ni i sera k'a dɔn i bɛ i ka investissement kɛ cogo min na, ani n'i sera k'i i positionner dans un nuage, c'est-à-dire économie la, fɔ i ka se k'i yɛrɛ kɛ en nuage mɔgɔ wɛrɛ ka business kɔnɔna la. Par exemple, karisa filɛ nin ye, ale bɛ alvéole produit. O karisa ka alvéole production kɔnɔna la, a mago bɛ mun na? A mago bɛ carton kɔrɔw ni journaux kɔrɔw ni fɛnw na. Ni e sera ka entreprise dɔ sigi ka mɔgɔ fila walima mɔgɔ saba ta baara la, o mɔgɔ fila ni mɔgɔ saba, olu bɛ taa ka taa fan bɛɛ fɛ, u bɛ se ka papiers ni cartons ni fɛnw sɔrɔ yɔrɔ min na, k'o fara ɲɔgɔn kan ka kɛ o tigi ka fournisseur ye, ça te fait un business, ça te fait un rendement. Tant que o bɛ ka bonya, e bɛ ka bonya. Même ça, c'est un métier de l'aviculture, parce que i bɛ ka aviculture produit dɔ chaîne de valeur renforcée. Wa ni e ka baara ɲɛsinnen don o carton kɔrɔ ninnu ni fɛn tɔmɔli dɔrɔn kan, e k'e bɛ k'i concentrer o dɔrɔn kan, a ka ca Ala fɛ, au fur et à mesure k'i bɛ ka évoluer, i bɛna caman wɛrɛ dɔn a la min ale yɛrɛ bakun min bɛ alvéole produit la, ale tɛ se k'o temps bɛɛ ta. O ale ɲɛsinnen don a ka machine n'a ka employé n'a ka vente wɛrɛ de ma. E dun dan ye ka se ka fɛn ninnu sɔrɔ, matière première ninnu sɔrɔ ka taa d'ale ma. Donc de cette même manière là, dans plusieurs différentes parties de l'aviculture, nous, on est arrivé presque à énumérer 100 métiers, 100 différents métiers. Donc o kama, on s'est dit que an ka essayer ka nin initiative in lancer d'abord par un concours, an ka mɔgɔw ka engouement dɔn vers l'aviculture, comment est-ce que les gens vont appréhender, et après cela, on est sûr que on pourra faire en sorte que an ye connaissance min sɔrɔ a kɔnɔna la, tiɲɛ yɛrɛ la, an ye recherche kɛ fɛn in kɔnɔna la, an ye baara k'a kɔnɔna la, an ye wari sɔrɔ a kɔnɔna la, ka wari perdu a kɔnɔna la, ka wari sɔrɔ a kɔnɔna la, wari perdu a kɔnɔna la. Bi an sera niveau min na, an ko connaissance min b'an na, an ka essayer k'a transmettre mɔgɔ wɛrɛw ma. C'est pourquoi on vous a appelé pour parler de cela. Ça fait une semaine maintenant que an ye a affiche fɔlɔw labɔ. Il y a beaucoup de personnes qui sont en train de venir, qui sont en train de nous poser des questions: a bɛna kɛ cogo di? Et tout, an k'u ma an bɛna conférence de presse kɛ. N'an ye conférence de presse kɛ, o la conférence de presse in na, on va pouvoir expliquer en détail, bɛɛ k'a mɛn, et vous, les agents de la presse surtout, aw ka se k'a lase bɛɛ ma pour que toute personne intéressée puisse ka gɛrɛ ka concours in participer et après pouvoir avoir la possibilité non seulement de se créer un business, mais pouvoir avoir la possibilité aussi ka revenu wɛrɛ sɔrɔ a ye ka fara a yɛrɛ ka baara normal kan. Voilà pourquoi on vous a appelé. Merci beaucoup d'avoir répondu présent à l'appel et maintenant, je vais laisser le bon. Salut tout le monde. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Mɔgɔ minnu y'u sen b'u kɔnɔ kɔrɔ ka se yan nɔ, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Donc vraiment, monsieur Konaté, je pense que a ye caman fɔ. Mais an bɛna an da don. Ne ye Jidi Keyita ye, ne ye Avidor fondateur ye. Mais bien Avidor, il y avait une autre société, n y'o fana partenaire o fana kɔnɔna na. Voilà. Mais Avidor, mais Avidor, an ka baara ye bɛnnen don fɔlɔ-fɔlɔ ma, ça c'est la vente du poussin. Donc an b'o kɛ, vente d'aliments volailles an b'o kɛ, vente des matériels aussi, an bɛ matériel feere, sɛ matériel dɔrɔn an b'o de feere. En plus an bɛ suivi fana kɛ, les suivis techniques. Donc kuma lasurunya la, fɛn fɛn bɛ sɛko kɔnɔna na, Avidor ka baara bɛnnen don o de ma. Donc raison pour laquelle ni i ko k'i bɛ sɛdennin feere, ni ti balo ɲɛnama ti i bolo, problème bɛ yen. Bon, ni balo ɲɛnama b'i bolo, donc i ka matériel ninnu ma adapté, o fana ye problème dɔ ye. En plus, ni nin bɛɛ dafalen bɛ mɔgɔ min bolo, n'a y'a sɔrɔ vétérinaire fana ti, vétérinaire tɛ ka e accompagner ou bien i tɛ sɛko ɲɛdɔn, o fana ye problème ba dɔ de ye. Malgré que qualité b'i bolo, aliment ka ɲi, matériel ka ɲi, bâtiment ka ɲi, mais mɔgɔ ɲɛnama t'i bolo mun b'i conseiller ou mun b'i suit, donc o fana ye problème ye. Donc raison pour laquelle Avidor y'a essayé ka nin bɛɛ bila sur place pour que ka éleveurs lafiya. Donc o ye an ka présentation ye. Maintenant an b'an da don sɛko yɛrɛ nafa la dɔɔnin. An bɛ se ka dɔɔnin fɔ a la, sinon a ka ca. Sɛ mara nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ. Puis toujours i bɛ dɔɔnin de fɔ a la, sinon a camanba de bɛ yen. Kuma lasurunya la, n'i ye Mali yɛrɛ ta ka jateminɛ, sɛ mara, même an ma 20 % k'a la fɔlɔ Mali kɔnɔ yan, même à 20 % an m'o kɛ fɔlɔ. Donc ça veut dire qu'an bɛ retard la hali bi. Mais avec le jour, n'an y'an jilaja, inchallah a bɛna ɲɛnabɔ, parce que o monsieur Konate ye min fɔ, o de don. Donc ni baara bɛ bonya, il faut essayer mɔgɔw de ka fara ɲɔgɔn kan pour que maa kelen tɛ se ka wo in bɛɛ kɛ. Mais an ka essayer toujours ka jeunes mobiliser, surtout nous les jeunes. Jamana base anw de, n'a ye formation ni fɛnw kɛ, o a b'an lafiya taalen ɲɛfɛ. Donc sɛ mara nafa fɔlɔ-fɔlɔ, a bɛ jamana développer, a bɛ emploi créer jamana kɔnɔ, parce que n'i y'a kɔlɔsi ka taa 2005 ka jigin, malien 80 % tun bɛ yen, u tun bɛ sɛ mara kɛ paysan ka baara de ye. 2005 ka taa fo dans les années 80 kɔnɔna na, u tun bɛ sɛ baara kɛ paysan ka baara de ye. Mais maintenant, de 2005 ka yɛlɛn, les gens ont compris que ja fɛn dɔ don, nafaba bɛ se ka sɔrɔ fɛn mun na. Donc raison pour laquelle mɔgɔw caman fana y'i ɲɛsin a ma sisan, parce que n'i ye sɛ ta, mɔgɔ min bɛ sɛ ta, e kelen tɛ se ka a baara in bɛɛ kɛ. Un, i bɛ obligé ka taa sɛdennin san dɔ bolo, o ye emploi dɔ ye. Deux, i bɛ taa dumuni san dɔ bolo, i bɛ taa sɔrɔ dɔ fana ka baara bɛnnen don dumuni ko ma, o fana ye dɔ ye. Trois, i bɛ taa sɔrɔ an ka vétérinaire minnu bɛ tila n'u bɛ taa baara wɛrɛw kɛ, baara tɛ yen. Mais ni sɛ bɛ yen nɔ, automatiquement o fana bɛ baara dɔ sɔrɔ, parce que kalo kɔnɔ o bɛ dɔɔnin kɛ. O kɔfɛ, i bɛ taa se basse-cour ma, ni o ye gardien min bɛ sɛw kɔlɔsi, diyagoya i mago bɛna jɔ o fana na, o fana ye baara dɔ ye, i ye emploi dɔ créer. Bon, o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, e mago bɛna se transport ma. N'a y'a sɔrɔ e ka fɛn ka ca, peut-être i yɛrɛ tɛ se ka course bɛɛ kɛ. N'i yɛrɛ b'a course bɛɛ kɛ, carburant jago station bɛ dɔ sɔrɔ a la. Donc o bɔlen kɔfɛ, i bɛ taa sɔrɔ le revendeur, olu fana sigilen don sɛ san dɔrɔn de kama. I bɛ taa sɛ feere olu fana ma, o fana ye emploi dɔ créer ye. Donc i bɛ taa sɔrɔ société kelen na, a bɛ se ka emploi mun créer, a ka ca. O ye sɛ, dumuni, vétérinaire ani transport côté. Mais o kɔfɛ, nafa wɛrɛ bɛ yen, parce que sɛ filɛ nin ye, a fan bɛɛ ye wari di. Kuma lasurunya na, k'a daminɛ sɛ bo la, parce que foyi tɛ sɛ la mun bɛ fili, a fɛn bɛɛ ye wari de ye. Sɛ bo, o ye engrais ye fɔlɔ, a bɛ se ka kɛ ka embouche kɛ, mɔgɔ bɛ embouche kɛ ni sɛ bo ye. Donc o ye sɛ bo nafa belebeleba ye. Donc o ye fɛn dɔ, o tɛ fili fɔlɔ. Filanan ye jumɛn ye? Sɛ sen n'a kunkolo bɛ feere, o tɛ fili. Kɔnɔnafɛnw, la même chose, ka taa se sɛ yɛrɛ sogo ma. Donc i bɛna ye, foyi tɛ sɛ mara la k'a fɔ ko fɛn minnu bɛ lafili ou ko nafa tɛ fɛn min na. Nafa bɛ sɛ fan bɛɛ la. Donc an bɛ mun fɔ an lajɛbagaw ye kuma lasurunya la? Sɛ fan bɛɛ ye nafa de ye, nafaba de b'a la. An y'an da don a bɛ emploi mun créer jamana kɔnɔ fɔlɔ, parce que emploi ba de don mun bɛ se ka jamana avancer. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ se ka mun fana fɔ mɔgɔw ɲɛna pour que an ka se k'a faamu? N'i ye sɛ don sisan, e bɛ taa i ka sɛ san, i b'a dun, diyagoya e mago bɛ jɔ mɔgɔw de la. Dɔgɔtɔrɔw b'a la, pharmacies b'a la, revendeurs b'a la, aliment feerelaw b'a la, matériel feerelaw b'a la. O bɛɛ ye a nafa de ye. Comme an balimakɛ y'a fɔ cogoya min na, n'i t'a ɲɛdɔn fana, n'a y'i trɛntɛ, a ma nɔgɔn. Raison pour laquelle n ye n da don a détail la, parce que n'i ye sɛ ta, i mago bɛ jɔ qualité mun na, fo ka taa se technicien ma mun bɛ sɛw suivi kɛ pour ne pas prendre de risque, parce que i tɛ se ka taa miliyɔn dɔ fɛn dɔ la k'i tɛ mɔgɔ ta ka kɔlɔsi. N'i y'o ta, i ye risque ba de ta baara kan. Donc o ye a nafa belebelebaw ye jamana kɔnɔna na. Et puis o bɔlen kɔfɛ, an y'a constaté, an ka farafin sɛ kun tɛ se ka jamana yɛrɛ, a tɛ se k'an ka sɛko nege da jamais ni an ka poule ninnu tɛ. Ni e mago ye sɛ sogo la, farafin sɛ non, bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn sugu la sisan, tubabu sɛ sɔngɔ ka nɔgɔn ni farafin sɛ ye. Pourquoi? Mɔgɔw kan k'o question poser u yɛrɛ kunna, mun na? Ça veut dire que sisan an y'an ɲɛsin tubabu sɛ de marali ma, et puis o de ka ca ka tɛmɛ farafin sɛ kan. Sinon farafin sɛ fana bɛ se ka bugun, parce que an bɛ kɛnɛ min kan, o ye sɛ de ye. Sɛ ma bɔ sɛ la, a kɛra sɛ, a kɛra pondeuse, a kɛra trois quarts, a kɛra sɛ qualité o qualité. Donc a bɛɛ nafa b'a bɛɛ la, et puis a bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ lase. Mais an b'an ɲɛsin a bɛɛ de ma. Farafin sɛ b'a la, tubabu sɛ b'a la. N'an ye an jilaja a marali la, nin bɛɛ bɛ se ka nafa ladon, et puis a bɛ dɔ bɔ an ka sogoko mago la, surtout parce que sɛ ye viande blanche de ye. Mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ yen, u tɛ se ka misi sogo ninnu dun bilen. Donc sɛ nafa ka bon kosɛbɛ. En plus, ni an bɛ élevage, n'an sera ka développer comme il le faut, an ka importation na, n'a fɔra hali bi ko Mali bɛ sɛ importer, o bɛ faamu cogo di? A kuma ka gɛlɛn. Or chômage dun bɛ an ka jamana kɔnɔ. Mali dugukolo, n'i ye dugukolo in lajɛ, dugukoloba de b'an bolo mun labɛnnen don sɛ mara kama. An ka dugukolo ka bon, Ala y'an sɔn dugukolo la, kɛnɛ b'an bolo yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. Sɛ mara yɛrɛ bɛ fɛn mun demander, o kɛnɛ caman lankolon de b'an bolo an ka tɔgɔdaw la. Donc an ka essayer an ka fanga ɲɛsin a fana ma. A bɛɛ de bɛ jamana in développer. Donc dugukolo min b'an bolo, n'e taara sɛ mara dugukolo in na, i bɛ se ka misi mara kɛ, i bɛ se k'i ka sɛnɛ kɛ a kɔnɔna na, i bɛ se ka fɛn wɛrɛw kɛ, maraîchage ninnu, i bɛ se k'olu kɛ, ka taa se yirituru ni fɛn caman, i bɛ se k'olu bɛɛ kɛ ni sɛ nafa bɛ se k'u lase mɔgɔw ma. Donc o de kama an b'a fɔ an bɛ dɔɔnin de fɔ a la, sinon a ka bon fo ka dama tɛmɛ. On peut pas tout citer au fait, mais les points essentiels, an b'an da don olu de la pour que mɔgɔw k'a faamu. An kɔni k'a bila an kunkolo la, dugukolo min b'an bolo, Ala y'an sɔn dugukolo mun na, an bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ ni dugukolo in ye ni an y'an jilaja, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, surtout les jeunes. An b'an baser jeunesse de kan. Donc n'an y'an jilaja, an bɛ se ka fɛn caman kɛ jamana in kɔnɔna na pour que jamana in ka se ka avancer. Sɛ mara fana bɛ se ka jamana avancer fo ka dama tɛmɛ, parce que e tɛ se k'a lajɛ ko hali bi ko Mali jamanaba in, ko an bɛ sɛ sogo importer ou k'an bɛ sɛfan importer. Donc ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ o côté ninnu na, an ka essayer ka formation bila sur place, ka société privée k'u dɛmɛ dɛmɛ cogo bɛɛ la, parce que n'a fɔra ko dɛmɛ, malien caman hakili bɛ taa wariko de la. Non, dɛmɛ bɛɛ tɛ wariko ye. Dɛmɛ caman bɛ yen nɔ mun ni wariko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira. Donc u k'a ɲɛsin o ma, an ka se ka sɛ mara a considérer don, mais halisa an ka dɔ fara a kan pour que a bɛ se ka développer cogoya mun na, a bɛ dɔ bɔ an ka taux de chômage la, a bɛ dɔ fara jamana ka sɔrɔ kan kosɛbɛ. Donc o de tun bɛ ne fɛ kuma lasurunya la. An bɛ micro di an balimakɛ ma. Bonsoir à tous. Avant tout propos, j'aimerais remercier le PDG de Oulema, M. Konaté, bon, que je connais depuis belle lurette. On On a eu à faire des partenariats et tout. Donc moi, c'est Ahmed Diakité, docteur vétérinaire de formation en santé animale et le directeur technique et commercial de l'espace avicole Mali. Donc grosso modo, l'espace avicole Mali est une société spécialisée dans la production de poulets de chair et dans la nutrition animale, que ce soit volailles et les grands animaux, c'est-à-dire les bovins et les ovins. Ce que je peux dire concernant l'espace avicole, c'est que comme M. Konaté l'a si bien dit, nous avons commencé petit à petit, même avec 200 sujets. Aujourd'hui, Dieu merci, nous sommes les premiers producteurs de poulet de chair au Mali. Actuellement, avec une production annuelle d'environ de 300 000 sujets, 300 000 poulets de chair. Alors, au sein de l'espace avicole, nous avons plusieurs structures. Comme je l'ai dit tantôt, une structure de production de poulets de chair. Ensuite, on a un abattoir modèle. Nous avons des moyens de conservation aussi. Et une autre mission, c'est la formation, que ce soit des éleveurs, des techniciens d'élevage ou même des passerouliers, des gardiens qui donnent à manger, disons, aux volailles à la ferme et tout ça. Nous soumettons aussi des études prévisionnelles. Il y a des éleveurs qui peuvent venir vers nous, qui nous demandent, j'ai telle somme, je veux élever telle quantité, que ce soit chère ou pondeuse. Et nous, à notre niveau, on essaie d'établir une facture réelle, un devis prévisionnel réel, et pour pouvoir extrapoler un peu sur les conditions et tout le reste, pour que l'éleveur ait une idée de ce qu'il aura investi lorsqu'il va commencer. Donc, hormis ça, nous importons aussi des poussins d'un jour, que ce soit des poussins pontes ou chers. Nous avons un pouvoir aussi localement qui fait l'éclosion des poussins chers surtout. Voilà. Et donc, parlant des sous-produits de la production, au niveau de l'espace avicole, nous faisons beaucoup d'autres choses, telles que les découpes, les blancs de poulet, surtout du poulet fumé. Certainement, vous avez vu quelque part sur les médias, les réseaux sociaux. Nous faisons aussi le blanc de poulet, comme je le disais, les cuisses de poulet, les ailes de poulet. Et comme l'a si bien dit, c'est une façon de valoriser le poulet. Parce qu'auparavant, dans la tête du citoyen lambda malien, le poulet de chair, c'était, disons, une viande de luxe, au fait. Il faut qu'on dépasse cette mentalité-là parce que la démographie est galopante. Je peux dire aujourd'hui, plus de 50% de la population malienne est jeune. Quand elle est jeune, on a assez d'énergie, on a assez de force, il faut qu'on mange bien. Et pour des soucis de sécurité alimentaire dans notre pays, il est tout à fait normal de développer un autre créneau un peu plus rapide qui va produire de la protéine en bonne qualité. Ça, c'est très très important. C'est dans ce cadre-là, la vision de l'espace avicole est vraiment impliquée auprès des éleveurs, auprès des revendeurs, auprès des consommateurs directs. Voilà, grosso modo, il y a d'autres détails. Grosso modo, je ne vais pas monopoliser un peu la parole. Grosso modo, c'est ce que nous faisons. Voilà, en termes d'espace agricole, en termes d'entreprise. Maintenant, pour revenir un peu à la production de poulet, toute production de volaille, que ce soit poulet de chair ou poule pondeuse, il faudrait que les éleveurs sachent quelque chose. Avant de commencer quelque chose, même si ça vous plaît, il faut vous informer, vous former. Et on ne va pas se former n'importe où. Il faut approcher des structures spécialisées. Ça, c'est très important, qui vont nous donner des données fiables. Parce que nous-mêmes, en tant que producteurs, nous sommes passés par plusieurs difficultés, par plusieurs étapes. Donc nous savons quelles sont les difficultés et quelles sont les solutions qu'on peut apporter. Ça, c'est très important. Il ne faut pas se lancer là-dedans parce qu'on a de l'argent. L'agriculture aujourd'hui, c'est plus de la technicité que de l'argent. Ça, il faut le préciser. Vous pouvez mettre tous les moyens, mais lorsque la technicité ne suit pas, c'est zéro. Vous allez tomber. Voilà pourquoi vous allez trouver beaucoup de gens qui ont investi, mais les femmes sont là, ils ne font pas d'activité. Vous voyez, donc il faut vous approcher des structures vraiment spécialisées. En termes de spécialisation concernant l'agriculture principalement, il y a des structures spécialisées en nutrition, il y a des structures spécialisées en santé animale. Vous voyez, donc il faut approcher ces structures-là pour vous accompagner. Nous, à notre niveau, on a une équipe de 13 techniciens, 3 femmes et disons 10 hommes. Et on reçoit aussi des élèves sortant de l'IPR de Katibou que moi-même je forme personnellement au métier de l'agriculture et par rapport aux techniques et tout ça, pour pouvoir conseiller les éleveurs. C'est pour vous dire aujourd'hui, l'agriculture prend une place tellement importante qu'il ne faut pas s'hasarder. Comme le confrère l'a si bien dit, nous sommes très en retard par rapport aux autres pays. Alors que des pays comme la Côte d'Ivoire et autres venaient étudier chez nous et allaient reproduire là-bas. Mais aujourd'hui, Et grâce à leur organisation, à leur fédération, ils ont pu être au-dessus de nous. Ce que moi je peux donner comme conseil aux aviculteurs ou aux futurs aviculteurs, c'est de s'informer, c'est de se former, car il y a beaucoup de choses qui sont dites dans ce domaine qui ne sont pas vraies, qui ne reflètent pas la réalité. Donc toujours j'insiste, il faut s'informer et se former. À partir de là, c'est sûr que vous allez avoir des retombées qui sont vraiment intéressantes. Dans tout métier, il y a des difficultés. Même nous-mêmes, en tant que premier producteur de poulet de chair au Mali, nous avons des difficultés, mais on essaie d'améliorer, de comprendre. Parce que dans l'agriculture, il y a des problèmes de nutrition, il y a des problèmes de maladies vraiment qui nous créent d'énormes problèmes. Et toujours est-il que nous faisons des recherches avec nos partenaires qui sont en Europe, soit en Hollande, en Belgique ou en France. Et quand on a ces informations-là, on relaie à tout le monde pour que vraiment tout le monde soit à l'aise. Parce que ça ne sert à rien d'être dans un domaine et que les gens que nous devons aider à sécuriser les investissements, et ils n'arrivent pas à s'en sortir. Vous voyez un peu. Donc nous, notre objectif premier, vraiment, c'est de soulager, c'est de rehausser l'agriculture pour que les gens sachent, les jeunes sachent que hormis le travail du boulot là, vraiment on peut bien réussir dans l'agriculture. Mais ça passe par une formation, par une information. Voilà, donc ce soir ici, très heureux de vous rencontrer, de rencontrer mes confrères, vu le temps et autres. On n'a pas souvent les mêmes programmes, on n'arrive pas à se rencontrer, mais on s'appelle de temps en temps. Donc il faut dire à la jeunesse malienne, il faut se réveiller, il est temps de se réveiller. Il n'y a pas de travail, il n'y a pas de travail. Ça, c'est le slogan des paresseux au fait. Il y a plusieurs choses dans ce pays que nous pouvons développer, qui vont apporter des revenus sûrs. Quand vous êtes dans le domaine de l'élevage et de l'agriculture, vous n'avez même pas besoin de la fonction publique, vous n'avez même pas besoin de ressembler à quelqu'un qui est dans les ministères et autres. Donc il faut s'approcher des connaisseurs, des gens qui sont très expérimentés, pour vous donner des conseils. C'est comme ça que vous allez réussir. Il est temps de se réveiller. On a un très grand potentiel au niveau de la jeunesse. On a de la terre, on a de l'énergie et voilà, il faut y aller. Il faut y aller. Donc sur ce, je vous remercie d'être venu et je vais laisser la parole à la modératrice. Merci. Merci beaucoup. Oui. Par rapport au concours, justement, parlant des règlements du concours, vous avez dit que les gens qui sont inscrits vont recevoir en tout cas un reçu. Mais sauf que, est-ce qu'ils doivent se rendre ici à Oulouma pour s'inscrire ou bien ils s'inscrivent comment? Il y a déjà beaucoup de personnes qui se sont inscrites, oui, et qui ont déjà reçu leur reçu par WhatsApp. Ils s'inscrivent aussi en nous écrivant sur WhatsApp. On a déjà donné les lignes d'infos par rapport à ça. Oui, mais on est en conférence de presse, c'est l'occasion de donner ces lignes-là. Il faut communiquer ça. D'accord, nous avons deux numéros de téléphone qui sont sur WhatsApp. C'est le 75 15 42 84, 75 15 42 84 et le 70 36 61 05. 70 36 61 05. Donc ce sont ces deux numéros-là. Les paiements aussi sont en train de se faire à travers ces deux numéros-là. Les paiements, je n'ai pas compris ça. L'inscription coûte 5 000 francs CFA. C'est dit sur l'affiche. L'inscription, l'affiche, en fait, je vais inviter tout le monde à suivre la page. Hein, il va le dire ici. Ok. Le concours est payant. L'inscription est à 5 000 francs CFA. Wakili. Et le premier prix, c'est une enveloppe de 1 million de francs CFA. Le deuxième prix, c'est une enveloppe de 500 000 francs CFA. Troisième prix, c'est 250 000 francs CFA. L'inscription, ça coûte 5 000. Et pour s'inscrire, c'est le numéro que je viens de citer, je vais le répéter. 75 15 42 84 70 36 61 05. On envoie un SMS ou on appelle? Vous pouvez faire un SMS ou bien vous pouvez appeler ou bien vous pouvez faire un message sur WhatsApp. D'accord. Ok. Question par rapport au concours. Bonsoir. Le micro, s'il vous plaît. Je voulais savoir, puisque le concours, ça sera fait de manière virtuelle. Oui. La connexion aussi sera faite de manière virtuelle. La connexion. La connexion. La connexion. La connexion sera faite de manière automatique, non, même pas virtuelle, oui. Automatique. Par rapport à ça, pour ceux qui ont des idées innovantes, par exemple, ceux qui ont Vous avez parlé de l'alimentation. Oui. Ceux qui ont une nouvelle formule ou bien des formules plus rentables et plus économiques par rapport à l'alimentation de la volaille. Là-bas, la correction sera aussi automatique. Les questions, ça sera des questions à choix multiple. À choix multiple. C'est-à-dire que la question ne va pas te demander d'écrire quoi que ce soit. Tu vas seulement cliquer sur la réponse que toi tu penses être correcte. Ça sera comme ça. Maintenant, après le concours, il y a un groupe de travail aussi. Au groupe de travail, nous avons fait par rapport à l'aliment, par rapport au poussin, par rapport aux pondeuses, par rapport aux poulets de chair. Au groupe de travail qu'on a là, on aura l'occasion d'échanger vraiment grandiosement par rapport à toute l'expérience qu'il. Donc il y a une solution innovante, au surtout, tu pourras faire profiter d'autres personnes ou peut-être tu pourras vendre à d'autres personnes si tu veux vendre ta solution. Ok, c'est compris. Ok? Allez, du courage. D'accord, donc nous vous remercions vraiment. Merci beaucoup. Ainsi prend fin cette conférence de presse. Merci d'avoir été à l'écoute et bonne soirée. Kilo. Ah, kilo. Donc tu achètes un kilo, mais 1 kilo c'est pas bien comme ça. Le prix. Ah, le prix. Oui, le prix, pas la quantité. Ah, là, ça c'est 2500. 2500 le kilo. Deux là, un kilo. Oui, c'est bon. On le vend en kilo. Voilà. Il y a des gens là-bas et là. An bɛ sɛfan bale, an bɛ den tan bale, an bɛ den 15 bale, an bɛ den 20 bale, an bɛ 30 bale. A bɛ dépend i yɛrɛ ka demande na. N'i ye weleli kɛ an ka n'i y'a tapé Facebook kan Wilma Industrie, numéro bɛ yen nɔ, n'i ye weleli kɛ i mago bɛ mun na, an b'o prix bɔ k'a d'i ma. Sogo jalen ye joli de ye? Filmeli awɔ. Nin 700. Nin ye 140. Awɔ. Nin ye 500. Nin ye sɛ, nin ye nin sɛbu tigɛ tigɛ k'a mariner, a ma yiran. An yelen tɛ k'a mariner k'a dun. Donc ni mago sera a bɛ d'i ma conserver frigo kɔnɔ ka bila. N'a ka di ye i bɛ se k'a san ka bila kɛ frigo kɔnɔ. Donc n'i bɛna tobili kɛ, e dan ye k'a ta k'a bɛn ka na la. Jɛman bɛ fɛn sugu. Kisi ale bɛ feere, an bɛ kisi ninnu feere kilo bɛ carton kelen kɔnɔ kilo 2 de b'a kɔnɔ. Kisi kilo ye 500. Donc carton kɔnɔ carton kelen an b'o feere 5000. An bɛ kilo k'a kɔnɔ kilo 2.